Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa ba'd, assalamu alaikum. Ambe balma silame bɛɛ lajɛlen fo. Bi alamisa donba in na ka bɛn Rajaba n'o ye Ala ka kalo ye, o tile 28 ye. An b'o la bi alamisa in na. O la an y'a mɛn ko sini juma marche belebele ko bɛ kɛ Mali fan caman ou bien yɔrɔ dɔw la, an y'a kuma mɛn. Nka anw mana ka kuma k'a fɔ an bɛna fɔ marche ka ɲi marche man ɲi, a ka kɛ a kana kɛ, jama ka bɔ jama kana bɔ. Anw b'a la ka kuma yɔrɔ jumɛn kan? Ko minnu b'a la ka kɛ a ko kɔnɔ karamɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, n'o ye kumasulu ye silamɛya ma, n'o ye tɔgɔcɛn ni lagosi ye silamɛya ma, an bɛna na bɔ ka mɔgɔw bilasira o yɔrɔ la, ka karamɔgɔw bilasira, kunfin minnu fana ma a ko faamu ka u bilasira. An bɛɛ ka an kuma cogo dɔn, an k'an kɛ cogo dɔn. Tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw ka hakilinaw tɛ kelen ye, a ka faamuyaw tɛ kelen ye, nka a bɛ se ka sigi, a bɛ débat kɛ, a bɛ na n'a ka dalilu ye kuranɛ ni hadisaw la, a bɛ na n'a ka dalilu ye cɛkɔrɔbaw ka kumakan sanumaw la, k'a sɔrɔ a ma kɛ ɲɔgɔn juguya ye, a ma kɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ye, a ma kɛ ɲɔgɔn dɔgɔya ye. I y'a faamu? O la kuma surunya bolo ma, an ye kuma caman mɛn ni marche ko in na. Dɔw b'a la au conseil ni groupement bɛnnen tɛ a ko la, dɔw b'a la sunamɔgɔw yɛrɛ dama yɛrɛ bɛnnen tɛ a ko la, dɔw b'a la a kɛla politiciens ka marche ye, a kɛla nin ye, bɛɛ b'a la ka i ta fɔ. Mais an ye karamɔgɔ yɛrɛ dɔw ka kuma mɛn a kan. Tiɲɛ na an y'a ye o kumaw fɔcogo man ɲi, mais anw tɛ karamɔgɔ ta i tɔgɔ ma, i y'a faamu, ka an bɛna i ka kuma lagosi. Nka fili minnu bɛ kuma ninnu kɔnɔ an b'o filiw de ta k'a fɔ. O karamɔgɔw n'u y'a mɛn, u kana sɔn o fili ɲɔgɔn wɛrɛ k'u sɔrɔ. Wa ni maa min fana n'o y'a sɔrɔ hali e ma o fili kɛ, i b'i cɛsiri siɲɛ wɛrɛ i fana kana taa don a fili ɲɔgɔn na. Anw ka baara de y'o ye. N'i y'a mɛn ko professeur, anw bɛ mɔgɔw bilasira de ye, an bɛ hakilinaw de fɔ. N m'a fɔ an tɛ fili, n m'a fɔ an bɛ kodɔn ni bɛɛ ye, n m'a fɔ an kalannen don ni bɛɛ ye, nka an ye fitinin min dɔn an b'o fɔ ka tila k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka a bɛɛ sababa ma. O la yanni n ka don kuma kɔnɔ, n bɛ min fɔ karamɔgɔw ye, ka min fɔ silamɛw ye, aleikum bisakinati, aleikum bisakinati. Kira kun bɛ nin de fɔ a ka sahabaw ye, n b'aw ma ni basigi ye, n b'aw ma ni sakina ye. Silamɛ mana fɔ a bɛ ko o ko kɛ, a man ka kɛ komi mɔgɔw tɔw ta. Ni silamɛ ko k'a bɛ kuma, a man ka kɛ komi mɔgɔ tɔw ta. Ni silamɛ ko k'a bɛ marcher, a man ka kɛ komi mɔgɔ tɔw ta. Ni silamɛ ko a bɛ mɔgɔ jalaki, a jalakili man ka kɛ komi mɔgɔ tɔw ta. O la an y'a ye karamɔgɔ dɔw bɔla k'a fɔ ko au conseil maa dɔw filila, au conseil mɔgɔ dɔw filila, u y'o fɔ. Mais o filila yɔrɔ min, o yɔrɔ ma fɔ an ka a faamu ka video kɔnɔ. U ye fili min kɛ u m'o fili ɲɛfɔ. U kɔni ye kangaru da ka kuma caman fɔ. O kuma ninnu kɔnɔ fili minnu b'a la, an tɛ se k'an daje n'an ma o dɔw fɔ. A fili fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? An y'a dɔn k'a fɔ ja o conseil ko yɛrɛ ma faamu karamɔgɔ caman fɛ fɔlɔ. Bilahi. Minnu yɛrɛ b'a la k'olu ye karamɔgɔ ye, arabukan baden fɔ la, n y'a fɔ aw ye diinɛ tɛ arabukan fɔ ye dɛ. Ayi, diinɛ bɛ ɲɛdɔn de. An ka cɛkɔrɔbaw ye diinɛ dɔnya k'a dɔn lakali, u tɛ arabukan kelen mɛn. Arabukan ba fɔ tɛ. N kan ka di arabukan na, n da ka di arabukan na, ani bɛ diinɛ dɔn kelen tɛ, ani bɛ ko dɔn kelen tɛ. An ka ɲini an ka ko dɔn. Au conseil islamique, an y'a ye karamɔgɔ caman ta a kɔrɔ dɔn. Parce que dɔw ko au conseil islamique ye silamɛya ko de ye, politique ko t'o la. Politique ko man ka don la, an y'o mɛn dɔw da. O b'a yira a tɛ au conseil kɔrɔ dɔn. Au conseil islamique politique tɔn tɛ, i y'a faamu, nka a sigila de ka baara kɛ ni politikikɛlaw ye. Mɔgɔ o mɔgɔ donna au conseil la, i donna politique la. Au conseil sigila de ye silamɛw sen ka don politique la,
u da ka don politiki la mais a ma sigi a ka kɛ politiki tɔn ye nin fila f'i k'o de faamu politiki tɔn tɛ mais silamɛw sen ka don politiki la u da ka don a la o de la politisiyɛnw bɛ se ka bila pɔsu o pɔsu la a pɔsu caman bɛ yen o conseil mɔgɔ dɔw bɛ se ka ta ka bila o la u da bɛ don politiki ko kuma na i y'a faamu u ka dɔnniya dan na donc k'a fɔ o conseil do ko a da man ka don politiki la ko k'a kuma bɛɛ kɛ silamɛya kuma dama ye o tɛ se ka kɛ dɛ o tigi ma o conseil kɔrɔ faamu o yɛrɛ da man ka don o conseil ko kuma na kelen a filanan ye jumɛn ye an y'a mɛn karamɔgɔ dɔw da ko n'a fɔra o conseil islamique ko donc ko a fɔra ko an ka taabolow bɛɛ to yen ko dɔw bɛ boli bato la ko kuma tɛ kɛlaw kan ko dɔw bɛ kaburu bato la ko kuma tɛ kɛlaw kan ko dɔw bɛ bidia kɛ la ko kuma tɛ kɛlaw kan k'u b'a la k'a fɔ dɔrɔn o conseil ɲɛmɔgɔ b'a la k'a fɔ k'an ka taa ten an ka bɛɛ to a ka ta kɛ qu'est-ce que ko o conseil ɲɛmɔgɔ ko a b'a la ka tugu mɔgɔw kɔ ti fili kan a tigi ma o conseil kɔrɔ faamu o conseil kɔrɔ k'a fɔ i da la ko o conseil islamique ka tila k'a fɔ tuguni ko karisa ye kaburu batola ye nɛn kan ka tigɛ di k'a fɔ o conseil islamique ka tila k'a fɔ ko karisa ye sunnamɔgɔ ye karisa ye wagabiya ye karisa ye tijaniya ye karisa ye kadiriya ye karisa ye ahmadiya ye karisa ye shaziliya ye karisa ye kadiniya ye kadiyaniya ye karisa ye don ta ye a ye bɔ ta ye n'i ye o conseil islamique fɔ o man ka bɔ e da kɔnɔ bilen n'i bɛ ko dɔn o conseil islamique kɔrɔ de ye di silamɛ bɛɛ n'a ka taabolo b'i ka misiri kɔnɔ ye i ka taabolo o dan y'i ka misiri kɔnɔna ye i ka taabolo o dan y'i ka tɔn kɔnɔna ye mais n'i donna o conseil la ka ban n'a mɛnna e da bilen ko nin taabolo ka ɲi nin taabolo man ɲi o conseil kuma na o conseil kɔnɔ e nɛn kan ka tigɛ parce que e tɛ o conseil kɔrɔ dɔn o conseil kɔrɔ de ala yɛrɛ ye min fɔ wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraku hali n'aw ka hakilinaw tɛ kelen ye a ka ko yecogow tɛ kelen ye a bɛɛ ka to juruba kelen na a ka ɲɔgɔn minɛ o t'a bala a ka to ka debaw kɛ o anw yɛrɛ pɛrɛn do debaw kama o t'a bala a ka ɲɔgɔn sɔsɔ o mais ka taa o conseil kɔnɔ k'i ka taa fɔ i bɛ o conseil ta k'i b'a kɛ sunnamɔgɔw dɔrɔn ta ye walima i b'a ta e b'a kɛ tawhiditigiw ta ye walima e b'a ta k'a kɛ tijaniya ta ye walima sufiw ta ye o ye prépara ko de o tɛ se ka kɛ fiyewu an k'an yɛrɛ kɔlɔsi o la o conseil ma faamu o de la o conseil ye diina mali silamɛ bɛɛ de ta ye min ko a finaw o b'a la min ko a jɛlaw o b'a la n'an donna o conseil bureau kɔnɔ ka ban taabolo ko tɛ yen an bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ de jagoya an bɛ baara de kɛ jamana bɛ taa ɲɛ cogo min na donc karamɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi kuma cogo la a dɔw tilara tuguni k'a mun fɔ ni o y'an dimi kosɛbɛ i y'a faamu ka taa yira k'a fɔ ko anw ye silamɛw de ye ko an mana diɲɛ jɔ kama ko an bɛ lahara de jɔ kama ko an mana diɲɛ jɔ kama i y'a faamu ko anw bɛ lahara jɔ de kama o conseil walima silamɛw k'olu man ka ye diɲɛ baara la diɲɛ jɔliko kuma diɲɛ jɔliko baara k'olu man ka ye o la cɛ a ye kalan kɛ dɛ karamɔgɔw n y'a fɔ ye arabu kitabu baden kalan a y'a dabila a ye gɛrɛ cɛkɔrɔbaw la u ka tafsiri k'a y'a ka kuranɛ kɔrɔ faamu ninnu caman bɛ yen bilahi u tɛ kuranɛ kɔrɔ dɔn arabukan fɔ in t'a ɲɛ ye dɛ a b'u basé la aya kelen min kan k'a fɔ an danna bato de kama o aya kalan i k'a kɔrɔ dɔn fɔlɔ kɛ jɔnni y'a f'i ye ko silamɛ man ka diɲɛ jɔ jɔnni y'a f'i ye ko silamɛ man ka baara kɛ diɲɛ dilan o bɛ min nabila nuhu ye bato fɔlɔ min dilan bato min dilan a y'o dilan mun kama diɲɛ tɛ wa n ka y'a dilan de ko n ka mɔgɔw ka don a la u kana sa de n'i ko mɔgɔ kana sa o kɔrɔ k'a ka to diɲɛ na ka diɲɛ jɔ kɛ ni lahara de kun a kun t'a to ji k'u bɛɛ faga u ka taa don alijinɛ kɔnɔ wa nabi dawuda ala y'a kalan ala ko wa alanna lahul hadid n ye nɛgɛ kolo ka d'a ma o nɛgɛ min korola ka di dawuda ma nabi ɲuman don n'a kun b'a dilan mɔgɔw b'a don ka taa kɛlɛyɔrɔ la u tɛ sa diɲɛ kɔsɔn tɛ wa ka kɛlɛkɛ fini don n kana sa diɲɛ kɔsɔn tɛ wa ni lahara kɔsɔn kun don a kun t'a to yen mɔgɔw ka taa kɛlɛ kɛ u ka sa ka don alijinɛ kɔnɔ wa hey a y'o yɛrɛ kɔlɔsi dɛ an ka wuli jugu bɛna bɛn dugu kan an ka t'u kunbɛn k'u faga kira m'a kɛ wa sallallahu alaihi wasallam jugu bɛna na an ni bɔnɛ u bɛna an ka diɲɛ tiɲɛ n ka kun y'o de ye lahara ko tɛ o kun b'u ka seli la o hali ni jugu y'u faga u bɛ don alijinɛ na o
mais mun'o bɛ wuli ka jugu kunbɛn u kana na an faga kira m'o kɛ wa sahaba ma wuli ka jugu kunbɛn u kana na an faga wa Ala m'a fɔ n'u ye aw faga yɔrɔ min a k'u faga ye ko diɲɛ bɛ jɔ ten de wa suratul qisas ta k'a filɛ kɛ u y'aw faga a y'u faga ko diɲɛ de bɛ jɔ ten diɲɛ jɔko kuma ma fɔ wa Ala m'a fɔ k'a kana diɲɛ jɔ dɛ a ko de walal akhiratu khairul laka minal ula diɲɛ jɔ de ye fɔlɔ ye fo silamɛw k'o de faamu ka jamana jɔ ka diɲɛ jɔ o de ye fɔlɔ fɔlɔ ye diina ye filanan de ye fa k'o de faamu kuranna aya yɛrɛ de b'o f'i ɲɛna mais ko i bɛ to fɔlɔ in na a kan ka bila i kunna de k'a fɔ ko filanan in de ka fisa ni fɔlɔ ye ani n kana fɔlɔ in kɛ o ma fɔ dɛ i b'a bila i kunna diina lahara jɔli de ka fisa ni diɲɛ ta ye mais o kɔrɔ tɛ k'i kana diɲɛ ta kɛ dɛ diɲɛ ta in de bɛ kɛ daminɛ fɔlɔ fɔlɔ o de bɛ kɛ fɔlɔ mais filanan in de ka fisa n'a ye f'a ka nin bamanankan de faamu o de la i bɛ n'a ye kuranna aya in u b'a kɔrɔ dɔn a fɔla de wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni yaye Ala ko ma jinna ni adamaden dan foyi kama fo ka ne Ala bato karamɔgɔw de bɛ pan ka t'u yɛrɛ bila laban in na bato yɔrɔ la aya daminɛ u mago t'o la parce que o tɛ tafsir dɔn o de la an b'u wele debaw la ka dɛsɛ u tɛ ye an bɛ Umar mufti fo kosɛbɛ Sheikh Umar a y'u wele ko kana deba ka kɛ karamɔgɔw tɛ ye n'an ma to ka sigi ka deba kɛ fo bɛɛ bɛ t'i ka video ni k'i danna anw dɛsɛlen de bɛ video kɛ sinon a ka di ne ye de an ka to ka sigi debabaw de kɛnɛ kan diɲɛ jɔli de fɔla aya in na fɔ yanni bato ka fɔ ko wa ma khalaqtu khalaqa dani ma adamaden ni jinɛ dan foyi kama dani de kɔnna bato ɲɛ o n'i y'a mɛn e b'a fɔ bi ko e danna lahara ɲini de kama i y'a faamu k'e bɛ seli i bɛ sun i bɛ ji kɛ i ka lahara sɔrɔ n ko dɔw de ye diɲɛ jɔ fɔlɔ e sɔrɔ ka wolo n e wolola de e wololi o tɛ diɲɛ jɔli ye wa dɔw de ma diɲɛ jɔ fɔlɔ wa n e fa de ye i ba furu fɔlɔ o tɛ diɲɛ jɔli ye wa cɛ dɔ de bɛ muso dɔ furu o de ye diɲɛ jɔli ye n'a ye muso furu n ko bɛ don so de kɔnɔ aw yɛrɛ m'a fɔ ko kafoɲɔgɔnya kana kɛ kɛnɛma wa ni so ma jɔ bato bɛ se ka kɛ wa kafoɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ sutura la wa aw m'a fɔ ko mɔgɔw kana ngolo kana yaala wa ni diɲɛ ma jɔ fini bɛ sɔrɔ ka don wa ka bato kɛ wa ni diɲɛ ma jɔ bato bɛ yen wa ni so ma jɔ adamaden bɛ sutura wa ni fini ma kalan adamaden bɛ sutura bato bɛ se ka kɛ wa a tɛ ne misiri baden jɔ la wa o bɛɛ tɛ diɲɛ jɔ de fɔlɔ wa n'i bɛ so de jɔ i bɛ sɔrɔ ka seli n'i bɛ fini de kala i bɛ sɔrɔ ka seli n'i bɛ seliji de ta ji de ɲini fɔlɔ ni ji tɛ jamana na i bɛ ji sɔrɔ ka jɛnɛba ko wa silamɛw an k'an yɛrɛ kɔlɔsi dɛ i y'a faamu wa an bɛ nin juma baden seli min na n ko diɲɛ de jɔlen don ni polisi ala k'an kisi gendarme ni militaires bɛɛ sala ka ban juma bɛ seli an bilen n'i y'a mɛn an bɛ taa juma na ka seli an fɛrɛ ma ka bato k'an fɛrɛ ma n ko diɲɛ jɔlen don de a kana taa fɛnw ɲagami ɲɔgɔn na dɛ an bɛ yan diɲɛ lahara de kama an tɛ yan diɲɛ kama diɲɛ aya de ko diɲɛ de bɛ jɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka lahara ɲini n y'o de f'i ɲɛna n'i y'a mɛn e bɛ bato kɛ i wolola de i wololi ka den wolo ye diɲɛ jɔ de ni cɛ dɔ kuma muso furu e tɛ wolo n ko muso furu ye diɲɛ jɔli de kuranɛ ma kuma furu kan ka caya wa kuranɛ ma kuma diɲɛ jɔli saritiw kan a kɛcogo ɲumanw kan ka caya wa kuranɛ kɔnɔ lahara kelen de bɛ yen wa lahara kelen de b'a kɔnɔ wa a ye kalan kɛ karamɔgɔw i y'a faamu ala k'an ni saba bɛn o la an tila tuguni ka kuma wɛrɛ m'u da tuguni i y'a faamu wa ko fɛn o fɛn diɲɛ jɔli ko kumaw ye an k'an da b'o la tawhidi ko kumaw an ka to k'olu fɔ tawhidi ko kumaw bɛɛ tɛ tawhidi ko kuma in kan dɛ tawhidi ko kuma donna diinɛ yɛrɛ kɔnɔ tuma jumɛn le mot tawhid k'a fɔ tawhid k'i da base tawhid kan kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ n b'a f'i ɲɛna a daminɛ kuranɛ daminɛ f'a laban ta mot kelen yira n na a kɔnɔ min bɛ komi le mot tawhid n'a bɛ yen ala kelenbatiya o bɛ yen mais k'a fɔ ko tawhid n ko matière dɔ don n k'a kɛla matière de ye a kɛla mada de ye a créé la de k'a fɔ tawhid kitabu n k'a créé la de k'a fɔ tawhidu darisu n k'a créé la de i y'a faamu kana taa o ta dɔrɔn k'i bɛ o ta ko dɔw bɛ bid'a kan dɔw bɛ nin kan dɔw bɛ nin kan k'a fɔ yɛrɛ ko tawhidu
an ka taa tawhidu kalan an ka nin kalan tawhidu ta k'a fɔ tan walima tawhidi kitabu bid'a don silamɛya kɔnɔ. Professeur Mangando ala ka ni saba bɛn nin ye ladilikan de ye k'a di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔw k'u kuma cogo dɔn mɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan tuma min a kana mɔgɔw fara a kana mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn na an ka tawhidu ko an ka akida ko hakilina ko n'an bɛ fɛ k'o débat kɛ an k'o débat kɛ fan wɛrɛ fɛ mais ni ko min dabɔla ko a ka fara ɲɔgɔn kan a ka baara kɛ dɔ bɛ se k'a fɔ ne ma sɔn marche in ye o bɛ faamu o marche in kɛcogo ma ne diya an b'o tigi faamu o y'o ka faamuya cogo de ye mais a kana taa fɔ a bɛ au conseil ta k'a b'a kɛ taabolo dɔ ta ye k'a b'a kɛ tɔn dɔ ta ye k'a b'a kɛ jamakulu dɔ ta ye au conseil ye silamɛ bɛɛ de ta ye hali ni silamɛ min bɛ boli bato la n'a ko a ye silamɛ ye a bɛ bisimila au conseil kɔnɔ i y'a faamu hali ni e fɛ kafiru don tant que n'a yɛrɛ da la k'a ye silamɛ ye dɔrɔn au conseil ka sariya la a bɛ don au conseil kɔnɔ ala k'a ni saba bɛn o la téléphone numéro filɛ n'i ko i mago bɛ débat la i b'an wele 00 223 78 31 05 88 wassalamu alaikum.